Radio sabu kanmɔgɔw aw ni sɔgɔma. Nɛgɛ kaɲɛ 8 sanga 7 ntɛnɛn gosira anw fɛ yan. O waati kelen filɛ ni Sinɛ Watara PACP Sinɛ ale ka mɔntu bala ni waati na ka denbaya la. Kanmɔgɔw o waati kelen filɛ ni Yaya Kulubali ale ka mɔntu bala ni waati na PACP secrétaire général do. Kanmɔgɔw waati kelen fana sɔgɔmada in na o b'an ka kunnafoniw lase waati o ko fɔ aw ye. Ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ Yaya Samake kan ka don an fɛ yan sini o ka sanga a yɛrɛ ka jamana yaalali ma ladala ko don. O y'a jirala k'a fɔ ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ sini sɔgɔma nɛgɛ kaɲɛ 9 délégation kan ka don an fɛ yan a Zegwa. Mali kiwɛrɛw la Bandaw OHADA ka damina nanzara jamana kan ka taa Azi jamana kan. Jamana 17 de bɛnna bɛnkan na k'o tɔgɔda ko OHADA olu ka lajɛrɛ 50 o daminɛna kunungo Bamakɔ. Journée mondiale de la tuberculose sɔgɔsɔgɔnijɛ bana do bana min na a bɛ dankari adamadenw la san 2020 maa ba kɛmɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ Mali la ko sɔgɔsɔgɔnijɛ nana ye maa 52 la. Kɔrɔbalikaw fɛ Alassane Dramane Ouattara a kɛra i n'a fɔ a ye sira di a ka gouvernement ma. Gouvernement kura kan ka sigi ka fara ka bɛn ni donya ma san 2011 dokuye o kɛra balawu ye dokuye maa 8 ani maa 17 o de fagara sɔgɔmada kelen k'u cɛ ka t'u bila a dingɛ kɔnɔna na. O ye maa min tomi o lahalaw la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ a bɛ fɔ maa min ma ko Amede Wereme ale de sigila k'a fɔ ale ni maa fa kɛbaga jugu ye dokuye o mara la. Fɛn min ne Emmanuel Macron maaw ye min fɔ a nana gɛn ka jɔ France la ko France y'a lakodɔn k'a fɔ Kadafi fagali ko France nɔba b'a la ko o ye juru min ni Emmanuel Macron y'a lakodɔn. Bakuruba kunnafoniw de filɛ nin ye min bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sidibe fɛ la an bɛ dugawu dɔn Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma. Fatumata Ɲare n'ale ye école privée Karim Sidibe directrice ye. École wuli kɛra kabiri janvier kalo tile 25 o siratigɛ la a ka ɲi o ni denfaw ani denbaw ka se ka hakilina jira ɲɔgɔn na ka da k'a dabɔra fɛn min kama an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kunnafoni kelen kan cogo min walasa a ka kɛ fɛn sabatilenba ye. O de la lajɛrɛ bolodalen bɛ bi wulada in na nɛgɛ kaɲɛ 15 waati. Fatumata Ɲare ko k'a ti jɛn ni maa kelen si tolen kɔfɛ ni lajɛrɛ kɛnɛ kan. A ɲininen don denfaw ani denbaw fɛ ani ekɔliso nin yɛrɛ sigilen bɛ sigida min na o quartier kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen an bɛɛ lajɛlen kan ka taa bi ka taa lamɛnni kɛ walasa ko in dabɔra min kama a bɛ se ka ko ye. Sini juma o ye donba ye an fɛ yan Zegwa. Politique ɲɛmaa min n'o bɛ tali kɛ Yaya Samake la n'a ye baaraba kɛ Zegwa commune kɔnɔna na min kan ka lakodɔn Zegwakaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka tɛlɛ o Yaya Samake kan ka don an fɛ yan sini nɛgɛ kaɲɛ 9 waati. O siratigɛ la a ɲɛmaaba misali la anw fɛ yan Sinɛ Watara o kɛlen bɛ ka wele bila Zegwakaw ma an ka taa Yaya lamɛn. Yaya kun ye baara caman boloda an fɛ yan Zegwa. Misali la lycée ko kuma min n'a bɛ sen na Yaya ka nali dɔ fɛ a kuma in nana da Yaya kɔrɔ kunnafoni min bɔ a la n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ sini an bɛna ɲininkali kɛ Yaya Samake la. O Yaya Samake min n'a ye baaraba caman k'an ka cercle kɔnɔna na yan kalanso dɔ bɛ Dovon dɔw bɛ yɔrɔ caman na o de bɛ taama la an fɛ yan sini o siratigɛ la a ɲininen don Zegwakaw fɛ sini ni maaba ye min na Ala y'an garisɛgɛ don a la an kan ka taa min kunbɛn sini ka tila k'a lamɛn fɛla min b'a la. San 2018 a ye taama kelen n'a ɲɔgɔnna kɛ an fɛ yan o don an ye ɲɔgɔn sɔrɔ dugu min na o bɛ tali kɛ Katɛlɛ la. A ka ca Ala fɛ siɲɛ in na fana a bɛna jɔ Katɛlɛ ka foli kɛ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Yaya Samake ye baara min kɛ Katɛlɛ
ka fɔ de k'a bɛ tɛmɛ ten o gɛlɛya o siratigɛ la katɛlikaw kɔni kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɔ k'u ka nisɔndiya jira ye Samake la ka d'a ka san 2018 don min ne a tɛmɛna Katɛlɛ fɛ o ye bonyaba se ye Samake ma ko bɛɛ lajɛlen n'a waati a ka ca Ala fɛ la fili kɛra siɲɛ dɔ tɛmɛnenw la o fili yɛrɛ kɔni fana tɛ baasi ye a dɔnbaliya de ye kojuguba ye o siratigɛ la o ye n'a kɛra sababu ye ka Katɛlɛkaw bɔ yɔli la o de bɛna sini kana yaala ka Kajolo cercle kɔnɔna na yan min ne o bonya a ɲɛmaaya bɛ kalifalen bɛ maa min na o ye Sinɛ Watara ye ni Ala sɔnna lajɛrɛ kan ka kɛ yɔrɔ min sini o ye Asanso ka premier cycle o kuruba kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ lajɛrɛ bɛ kɛ nin yɔrɔ kofɔlenw la Zeyu ka cɛkɔrɔbaw a musokɔrɔbaw an bɛ ka bɔ sini ka taa nin maa kofɔlen in lamɛn walasa fɛla min b'a la jamana yɛrɛ dilancogo la ani anw yɛrɛ fɛla ye min an ka commune yɛrɛ dilanni na an k'o lase ye Samake ma min n'a bɛ na sini an fɛ yan Bandaw ale ye ɲɛmaayaba kɛ kunu OHADA jamana 17 bɔɲɔgɔnko olu de bɛnna bɛnkan dɔ la k'a tɔgɔ da ko OHADA olu ka lajɛrɛ 50 o de bɛ senna nin waati na wa o ye Mali de suganti ka Mali k'u ka lajɛrɛ 50 o kɛyɔrɔ ye Samuel Darankoum ale ye nin jɛkuluba nin ɲɛmaaba ye Mali la an ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ nafoloko ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ ka fara Bandaw ani Mali gouvernement ɲɛmaa caman o fɛn min n'o ye Moktar Wan tun b'a kɛnɛ kan ka fara Maliki Jawara ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kan kunun Samuel Darankoum ale y'a jira k'a fɔ fɛla min b'u la OHADA ye jɛkulu min ni a bɛ Farafinna a bɛ Asie a bɛ Europe olu ka bɛnkan tɔn ko bɛɛ lajɛlen kan ka da k'a fɔ o ye tɔnba ye wa k'u bɛ lajɛrɛ min na bi Bamakɔ o ye lajɛrɛ 50 de ye o lajɛrɛ 50 in siɲɛ in na kɔni o b'a yɛrɛ fɔlɔ k'a yira k'a fɔ Mali kɛra jamana basigilen ye ko bɛɛ lajɛlen tɛ se ka dilan ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ Samuel Darankoum y'a fɔ cogo min na a y'a jira k'a fɔ bi na o bɛ Mali la o hakilila tigɛli wa ko min jar'u ye siɲɛ in na yɛrɛ jamana fɛn fɛn n'o sen bɛ OHADA ko la o jamanaw bɛɛ lajɛlen ka ciladen bɛ nin kɛnɛ kan kunun tun Bamakɔ wa o bɛna baaraw boloda OHADA sariyaw kɔnɔna na min yɛrɛ dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se sigidalamaw de ma kojugu ka tɛmɛ duguba kɔnɔmɔgɔw kan o siratigɛ la ni OHADA kofɔlen n'u b'a lajɛrɛ 50 na Bandaw y'a jira k'a fɔ ko OHADA daminɛlen ko jamana fɔlɔ minnu ni olu ye hakilina di ɲɔgɔn ma ko Mali b'a la u kana lajɛrɛ kɛ Mali la siɲɛ in na k'a ma bali ale la fiyewu o siratigɛ la ko a ko filɛ nin ye a bɛ bɛn bɛncogo fɛn fɛn na ko a ka kɛ o cogo de la a diyara ale Bandaw ye ka d'a la mun na ko nin b'a yira k'a fɔ danaya bɛ Mali kan kosɛbɛ ni lajɛrɛ n'a ɲɔgɔnna ba o tɛmɛna min ni dɔw bɛ ka siran ɲɛ halisa ni u jafarinya kɔni kɛ ale kɔni ka jamana kan bi na o jamana ɲɛmaaya dun yɛrɛ bɛ ale bolo ko o diyara ale ye kosɛbɛ segin kɛra k'a ɲɛsin maa ma o ye Samuel Darankoum ye a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ yen cotisation jamana damadamani b'a la olu ka sariya mu kan ka min bɔ k'a kɛ farankan ye o juru b'u la k'u k'a sara joona ka d'a kan ko bɛ taale cogo min na ko a ka teli kosɛbɛ o bɛna bɛnkan caman ta siɲɛ in na Bamakɔ walasa baara bɛ se ka k'u ka cogo min na OHADA a jamanaw o kɔnɔna na journée mondiale de la lutte contre la tuberculose sɔgɔsɔgɔnijɛ bana don bana min n'a kun kɛlen bɛ fɔlɔ a dɔnni tun ka gɛlɛn a ye kɛra sababu ye maa caman sababu ye quoi olu bɔnna o nin na a nana ye diɲɛ seliginna tɔn ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma k'u ka don kɛnɛkɛnɛnnen bila ka ɲɛsin tuberculose sɔgɔsɔgɔnijɛ o kɛlɛli ma o don de nana bɛn bi ma hakɛto don de nana bɛn kunungo ma walasa ka kunnafonidi kɛ maaw ye sɔgɔsɔgɔnijɛ a bɛ maaw minɛ cogo jumɛn ko n'i y'a tabiya lajɛ bɛrɛ si tɛ ani coronavirus tacogo ni ɲɔgɔn cɛ sɔgɔsɔgɔ o ye sɔgɔsɔgɔnijɛ nacogo ye sɔgɔsɔgɔ fana k'o ye coronavirus nacogo ye fari bɛ kalaya ko danfaraba tɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ waati min na komi sisan o siratigɛ la ko maaw ka sɔgɔsɔgɔnijɛ maaw kana tulonkɛ la
madame docteur Fanta Sibi ale y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan fɛn min n'o ye sɔgɔsɔgɔnijɛ ye Mali la yan maa ba 100 bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a nana ye k'a fɔ ko a bɛ maa 52 bɔɲɔgɔnko la o yɔrɔ kofɔli la n'o ye sɔgɔsɔgɔnijɛ ye o siratigɛ la a kan ka kunbɛn cogo jumɛn ko bɛɛ k'i hakili to a la wa ko sɔgɔsɔgɔnijɛ yɛrɛ ye bana ye bi bana min n'a furakɛli ka nɔgɔn kojugu a min ka gɛlɛn dɔrɔn a kana dɔn n'a dɔnna sɔgɔsɔgɔnijɛ ni a dɔnna yɔrɔ min n'a a furakɛli daminɛna o yɔrɔ bɛɛ k'o ye a baga fagalen ye a n'a dun ma ɲɛ k'a fɔ diɲɛ selikɛnɛ tɔnba olu ye don kɛrɛnkɛrɛnlen bila ka ɲɛsin sɔgɔsɔgɔnijɛ kɛlɛli ma ko olu yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ tamaki si t'a la o bɛ na kɛ ANASER a jateminɛw nana yira k'a fɔ ANASER ye wulikajɔ min kɛ a wulikajɔ in ka fisa kosɛbɛ ka d'a kan ko kasaraw bɛ ka kɛ bi o kasara ninnu ni kɛli man kan a bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na mobilitigi walima mobilibolila olu bɛ bulu min fiyɛ n'an b'a fɔ ko corner ni i bɛ fɛ ka maa bɔ i ɲɛfɛ i bɛ bulu min digi n'a bɛ mankan bɔ ko o fɛn de fana kɔlɔlɔ ka bon bi ka tɛmɛ fɛn caman kan maa min kɔ donnen don a bɛ motoboli la walima a bɛ mobiliboli la walima a bɛ sen na ne e surunyalo la i nana fɔ o kɔfɛ pan i mana kɛ maa maa ye i bɛ bɔ hakili kan fɔlɔ sani ka i yɛrɛ sɔrɔ a nana ye k'a fɔ ANASER ɲinan ta in o ye wulikajɔ de kɛ ka ɲɛsin o n'a ɲɔgɔnnaw ma a filanan ye min ye ko a nana ye k'a fɔ dépassement misali la ni jama ka ca walima ni moto ka ca ɲɛfɛ e kɔni fɛ dɔrɔn e bɛ fɛ de ka taa jama la dun ne taara ne sera dɔ ma o tigi bɛ bi e bɛ bi fɛn fɛn bɛ kɔfɛ sa kɔni dɔw ma kunnaja a bɛ kɛ accident ye sigima kɛ ni min ye o siratigɛ la ANASER a ɲɛmaabaw u wulila kunun ko ka jigin Bamakɔ dugu kɔnɔna na ka nin kunnafoni o di Côte d'Ivoire an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Amédé Wéremi ko ale de jarakilen don bi kosɛbɛ ka sanga nin ma masikalo tile 24 san 2021 o don ko kalayara kojugu doko ye o don maa fa min kɛra doko ye maa 800 ani maa 17 min sera ka kɔnte ko yɛrɛ bɛɛ kɔfɛ o nana ye k'a fɔ su dɔw bɛ kɔ kɔnɔnaw la su dɔw taara ye dugu kɔnɔnaw la walima su dɔw kɔni yera yecogo la min cɛ juguyara kosɛbɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ o ma kofɔlen Amédé Wéremi ale de tɛgɛ kɛra ale la a bɛ san 2 bɔɲɔgɔnko bɔ bi ka d'a kan ko n'a y'a sɔrɔ tigiba a ko la min yɛrɛ nana ye a ko ɲɛfɛ cɔ o ye nin ma kofɔlen n'o ye Amédé Wéremi ye o kɛlen na kiiritigɛbolo tigilamaw kɔni ɲininkali caman tɛngun a la kunun u ye ɲininkali k'a la yali i dalen don a la k'a fɔ ko min kɛra i nɔ b'a la ko ale nɔ bɔ kuma min kɛlɛ min tun bɛ yen ko bɛɛ lajɛlen b'o kɛlɛ dɔn o dogolen tɛ maa si la ko kɛlɛ juguya yɔrɔba minnu tun kɛlen bɛ k'i ni da Alassane Dramane Ouattara ka kɛlɛcɛw kan o maa fanba tun bɛ Doko ye de o de la u dara Doko ye walasa u bɛ se ka nin maa kofɔlen ni o ye minisiri min n'o Laurent Gbagbo ka kɛlɛcɛw ye ka dankari k'u la Amédé Wéremi a y'a jira k'a fɔ ale ye minnu fa olu fana tun mana ale sɔrɔ o tun b'ale fa wa ale ye faliba kɛ fana a n'a ka turupu k'ale y'a kɛ yamaruya de kɔnɔna na o ɲɛmaaba ko Amadu Kulubali Kol wa ko ni ɲininkali bɛ k'ale la o ka ɲininkali kɛ Amadu Kulubali fana na ka d'a kan ko ale de tun ye ɲɛmaaba ye o don an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin kiiritigɛ daminɛna kunun Amédé Wéremi tamaki t'a la a bɛ ka kuma cogo minnu na a kuma cogo jɛyalen don n'u y'a ɲininka fɛn fɛn na a b'a k'u ma ko kɛlɛ nin bɛ kɛ don min yɛrɛ bɛ k'ale ɲininka k'o ti a kalama wa yali kɛlɛ nin fɛrɛ tun b'a la ka tɛmɛ faali kan wa n'ale tun b'u fa bi in na an bɛ jɛkulu min kɔnɔna bi n'o ye bɛ tali kɛ Alassane ka gouvernement la a bɛ se ka sigi wa Amédé Wéremi ye nin sɛbɛkɔrɔ jaabi kunun ko kiiritigɛbolo tigilamaw ɲɛkɔrɔla la fo kana kɛ kuma dɔ la u bɛ kuma talon ka bɔ a da a kɔni y'a jira k'a fɔ u bɛ fɛn fɛn fɔ u kana tamaki k'ale ɲininka ale bɛ fɛn fɛn kalama a la a b'a fɔ nka ko ale ye baara in bɛɛ lajɛlen kɛ yamaruya de kɔnɔna na wa o ɲɛmaaba o bɛ climatiseur jukɔrɔ bi o bɛ lafiya la n'o bɛ tali kɛ Amadu Kulubali Kol k'o k'ale ɲininka
kunungo lagere ne o ye conseil des ministres ambi awla donna ka fo Alassane abe ina fo abe ka sira di gouvernement ka be bla folo ale yele ke watige ki hakili jagabo wala saka gouvernement kuraski amenen benna ka gouvernement nu ko sabe yali o bena yele ma bade do ala wa yali jone bena ta ko ke premier ministre o kuna fundila chamo hakili nan jagabo kan politique na nasira do tiɲɛ na kɔni ko Alassane a bɛna hakili to kosɛbɛ Côte d'Ivoire kɔrɔyan fanfɛla la n'o ye nord ye ka d'a la mun na ko n'a sɔrɔ wete kɛra ye olu wetela ye kojugu wa ko o fana politique na nasiraw de ye o siratigɛ la sigi kɛlen bɛ ka gouvernement min kɔnɔ bi o y'a ye k'a fɔ tiɲɛ na ko kɔrɔnfɛla maa caman kan ka ye a kɔnɔna na ka da olu ka kalafili jabili o nafaw la a laban lajɛlikaw fɛ ko in a tɛna taa fiyewu ka Macky Sall dan minnu y'u kan di ɲɔgɔn ma tile fila in na n'o bɛ tali kɛ Karim Wade hali n'a sɔrɔ ale bɛ Qatar a ye wele se ko dɔ kuma sera ne y'a sɔrɔ n kana dabɔ ka fara n kan o sababu ye Ousmane Sonko ye Karim Wade ko mun de b'a bali ka fɔ tigi fara ɲɔgɔn kan ale ye min fɔ a ka kunnafoni di so dɔw la Khalifa Sall fana de ye kunnafoni di kunu k'a bɛna ta Karim Wade ye min fɔ ka to Qatar o kuma ka ɲi k'ale sɔnna ngana daba bela dile ka fara ɲɔgɔn kan waati jan kana bila beletun ka da ka ko ma hakili la ka fɔ san 2024 ka jan k'a man jan sera o la wulikajɔ de bɛ yen ale kɔni bɛ kaso la tamaki t'a la ko nka a bɛ ka min fɔ a la dɔrɔn o y'a ye k'a fɔ wulikajɔ ka kɛ sisan walasa fɛn min n'o ye nin jɛkulu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka ngana da Macky Sall ɲɛ ko n'o tɛ a bɛ fɛ k'i bolo mana bɔ siɲɛ sabanan na ko kura jamana ɲɛmaaya o nɔfɛ ne kuma fɔlen na kunungo sɔgɔmada kunungo wulafɛda yan fan Macky Sall fana ka maaw ye wele da ko waati dɔ kuma sera u kana sigi k'i bolo da o sen kan jamana n'a kalaya waati don k'an bɛ waati min na comme ça n'u ma wulikajɔ kɛ o laban ko Macky Sall kuma ko bɛna gɛlɛya a bɛna sira kuma ɲɛ a bɛna sira baara bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka d'a kan ko wulikajɔ min kɛra tan a dadigira kosɛbɛ olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ olu ka yɛlɛma donna a la kosɛbɛ a dan tun ye jumɛn ye députéw bɛnna la k'a fɔ ko ka Ousmane Sonko ko k'a juger o jugement nana la gosi n'o kɛra bɛɛ jamana fɛn fɛn kan fa min na gosira n'o ma wuli k'i jɔ a laban ko a bɛ daturu olu de da la Emmanuel Macron ko tiɲɛ tɔgɔ Muhamadu Faransi ko jalakili b'u nɔfɛ kosɛbɛ ka sanga Libi tiɲɛni ma ka sanga Kadafi bɔnɛni ma nin na o siratigɛ la a y'a fɔ tarata don wulafɛda yan fan ko Libikaw ka juru bɛ Faransi la ka d'a kan ko Faransi ni OTAN olu de jɛra ka dankari kɛ Libi jamana la ka tila ka dankari kɛ Kadafi la ale de kɔni bɛ jamana ɲɛmaaya la bi ko tiɲɛ fɔli fana ti foyi tiɲɛ a ye nin min fɔ o y'a sɔrɔ fɛn min n'o Barack Obama o ye nin fɔ o waati la kuma min na ni ale tun bɛ jamana ɲɛmaaya la ale y'a jira k'a fɔ k'an bɛ waati min na komi sisan o don ko o k'a lajɛ ka bɛn k'a la ko n'o don n'u ye Kadafi faga nin cogo in na kɔlɔlɔ min b'a kuma la ko maa si t'a dɔn fo n'a kɛra wa ko a dun ale y'a fɔ ka bila yɔrɔ min o kelen don mankan fɛn fɛn filɛ Kadafi tun bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ waati tɛmɛnenw la n'u ye Kadafi faga a kɔlɔlɔ filɛ nin Faransi ta dun bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o b'a nafa de nɔfɛ kuma o kuma n'a ɲɔgɔnnaw de bɛ kɛ misali la wuranda kɛlɛ kɛlen na u nana a jira fana k'a fɔ jalakili b'olu nɔfɛ o b'a kɛ tuma dɔn ka tila yafa deli kuma maaw ɲinɛlen kɔ n'a ko yɛrɛ dɔnbaaba dɔgɔyara Faransi bɛ sɔn k'i jɔ a tiɲɛ kan o de bɛ ɲini ka kɛ Kadafi ta ye Kadafi bɔnɛna nin la don min a ma kɛ sutura la a kɛra bɛɛ lajɛlen ɲinɛ wa tigi wɛrɛ fana foyi t'a la Nicolas Sarkozy kɔ a tun bɛ k'i bolomada l'OTAN olu de ma ko n'o ta ko yɛrɛ kɛbagaba o ti maa si ye Emmanuel fɛn min n'o ye Nicolas Sarkozy ye ayiwa Emmanuel Macron ye nin kuma in fɔ yali ko wɛrɛ t'a kɔfɛ wa ka d'a kan bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ taji ko nasiraw la taji min bɛ Libi a tɛ yɔrɔ si o dun tile fila in na Rusi jamana fara Itali kan olu kɛlen bɛ ka i daga don yɔrɔ n'a y'a sɔrɔ fɛn sɔrɔla la fɔlɔ n'a bɔra o la ko Faransi ma dɔ wɛrɛ sɔrɔ tile fila in na o ka cɛgɛlɛn dɔ tun bɛ yen Khalifa Haftar ale kɛrɛfɛ maaba n'a bɛ f'o ma ko Mahamudu El Wafali
o y'a bon kisɛ la kunungo sɔgɔmada a bonni kisɛ la kisɛ bonda in digira la kosɛbɛ tuma min na n'u ko k'u b'a ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la o kisɛda in a ma kɔn a la ala ka kalifa minɛ a la o y'a sɔrɔ kɛ b'a nɔfɛ Cour pénale internationale o bɛ nin ma kofɛle Mahamudu El Wafali o b'a wa kɛ b'a nɔfɛ n'a sɔrɔla n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw bɛ yen nka n'a yirala ka ban k'a fɔ kisɛ ka bonni na ale tora la o b'a yira k'a fɔ ko Cour pénale internationale o b'a mada dɔɔni ni ala ma ko wɛrɛ kɛ bi lajɛba bolodalen bɛ Patɔrɔn Daɲare ale ka école la nɛgɛ kanɲɛ 15 waati a ɲininen don écoledenbaw fɛ ani quartier kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an ka taa hakilinaw jira ɲɔgɔn na walasa kalanso an mako bɛ kalan cogo min na an ka denmisɛnninw kunna a bɛ se ka kɛ lakika la cogo min na jɛlenya la bɛɛ k'i fɛla fɔ an ka baara ko kan o y'a sɔrɔ sini fana n'ala ma ko wɛrɛ kɛ Yaya Samake kan ka don an fɛ yan o siratigɛ la Sinɛ Watara k'u b'a ɲini Zewa n'a lamini bɛɛ lajɛlen fɛ ani minnu ni o bɛ ka a kunbɛn yɔrɔ wɛrɛw la ko Yaya Samake kan ka don an fɛ yan sini nɛgɛ kanɲɛ 9 waati bɛɛ ka bɔ ka kunbɛn aw ni ne fana bɛ ɲɔgɔn bila yan sɔgɔmada in na ne bɛ sigi foli ka ko kura ko ɲɛsin aw ma k'a fɔ aw ye k'aw k'an bɛn ni ala sɔnna ma hakɛto bɛ n ka Sala Mamadu